Imam Mahmoud Diko ale wulila ni ka dɛmɛ don maa minnu ni u bɔnɛna u ni la misirila ni a bɛ fɔ a ma ko mosquée Salama Batilabugu a kɔni ye u magɛn ni sefa wari 100 malo bɔrɔ fo ka taa se sagaw ma. An ka bi don kunnafoni la Imam Usman Said Samake ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye bagan minnu ni olu bɛ kɛ sarakati ye seliba hukumu kɔnɔna la. An ka jamana kɔfɛ kibaru la kɔnɔwarikaw fɛ yen Ari Kona Beje a jirala k'a fɔ ale bɛna kɛ a ka politiki tɔn ka cɛbɔ ye kɔnɔwari jamana fanga ɲini kura min bɛna kɛ ka kɛ n'u ka jamana ɲɛmaa falenni ye. Kunnafoni bakurubaw ye ninnu de an bɛna dɔ fara min ka di aw ma ni Ala sɔnna ma ka kɛɲɛ ni bi tarata ye Zulhijja kalo tile 7 hijira sanba 1441 aw bisimila ɲɛta TV ka kunnafoni walawalali kɛnɛ ka bamanankan na. An bɛ an ka kunnafoni dayɛlɛnnen ni communiqué ni a bɔra an ka jamana minisiriso min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ani ɲɔgɔn dɛmɛ kunkan ko kibaru la ko ka da maliden bɛɛ lajɛlen tulo kan ka kɛɲɛ ni bi juillet kalo tile 28 san 2020 ye ko maa 318 bonyango olu de kɔni joli sɛgɛsɛgɛra ni k'a lajɛ coronavirus bana bɛ min na u ko k'a jira k'a fɔ maa 313 in kɔni na mɔgɔ 7 ɲɔgɔnna de bɛ coronavirus bana yera min na hali ni a sɔrɔla maa 6 olu ka bana nɔgɔyara nka k'a jira k'a fɔ heure 24 tɛmɛnen in na maa si man tanya k'a sababu kɛ coronavirus bana ye an ka jamana kɔnɔ maa 7 minnu ni coronavirus bɛ u la a bɛ tali kɛ Kati mara la maa 1 yera yen Bamakɔ sigida 2 maa 1 sigida 5 maa 1 nka maa minnu bɔra kɔfɛ ka na u bɛ bɛn maa 4 bonyango ma u ko ni ye farali kɔni kɛ ɲɔgɔn kan u bɛ a jira k'a fɔ maa 2520 bonyango coronavirus bana yera olu de la an ka jamana kɔnɔ maa 75 olu kɔni tanyana ka sababu kɛ coronavirus ye nka maa 49 olu fatura maaw senfɛ ka sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso kɔni tɛ nka banabaatɔ kofɔlen ninnu na maa 1919 olu ka bana kɔni nɔgɔyara kosɛbɛ u ko k'a jira k'a fɔ ni waati in na maa 293 de bɛ yen minnu ni olu bɛ ka bɛrɛbɛrɛ coronavirus bana sɛgɛsɛgɛliw la bolonɔbila kɛra sɛbɛn in na Bamakɔ juillet kalo tile 28 san 2020 ni yɛrɛ ye sariya kisɛ ye ni o tara an ka jamana kɔnɔ juillet kalo tile 27 san 2020 kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni sariya kisɛ 325 nan don ni a bɛ tali kɛ an ka jamana marabolo gouvernement kɛrɛnkɛrɛnnenya la o maaw kɔni olu weleli la ni ka bila faso jɔli baaraw la o kɔni a jira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni an ka jamana sariya sunba yɛrɛ kɔni ka sariya bilalenw ye an ka jamana premier ministre ni waati in na a ye maa damadɔ kɔni ko fɔ minnu bɛna don jamana marabolo kɔnɔ wasa ka se ka baara dɔw kɔni daminɛ o maa dɔw kɔni dɔ ye an ka jamana ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ fɛn min ye lakana ani an ka kɛrɛkɛla kɔrɔlenw ka kɔɲɛw ma maa min kɔni bilala o kɔɲɛ ma o ye Ibrahima Dahiru Dambele ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ an ka jamana yɛrɛ sigida kɔɲɛw ma fo ka taa se mara seginni so ma maa min bɛ o kɔɲɛw ɲɛma o kɛra Abubakar Alfa Ba ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛna kɛ an ka lakana sabatili ma ani malidenw kɔlɔsili bɛɛ lajɛlen ma o kɛra an bɛnba Musa Keita ye ministre min ka baara kɔni ɲɛsinnen bɛ fɛn min ye kiriko ani adamadenw ka hakɛ tanyali ye o bɛna maître Kasim Tapo a jirala k'a fɔ maa min ka baara bɛnnen bɛ an ka jamana ani jamana wɛrɛ kɔɲɛw ma ni o ka minisiriso ka baara bɛna tali kɛ o la o kɔni ye Cɛbilen Darame maa min ka baara ɲɛsinnen bɛ an ka jamana sɔrɔ kɔɲɛw ma sa minisiriso kofɔlen o la o ɲɛmaya dira Abdoulaye Dafema o ko k'a jira k'a fɔ ni min kɔni ye sariya ye a bilalen bɛ an ka jamana journal ba kɔnɔ wasa ni maa 6 kofɔlen olu na bila baara la ni bɛnkan na sɔrɔ marabolo kelen o ka bila sen kan Mali jamana kɔnɔ bolonɔbilalen kɛ bɛ gafe in kan jamana ɲɛmaa yɛrɛ fɛ Ibrahima Bubakar Keita jamana ala ka kulusuma an kun ye a fɔ ɲɛna bakurubaw la Imam Mahmoud Diko a wulila ni ka maa minnu ni u bɔnɛna u ni la
misiri kɔnɔ ni a tɔgɔ mosquée Salam ni a kɛra wulikajɔ minnu kɔni kɛra juillet kalo tile 10 fo ka se 12 ma ni ka u somɔgɔw ma kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka wuli ka se u ma ni ka jirula k'a fɔ u hakili b'u la jamana bɛɛ lajɛlen hakili bɛ u la hukumu kɔnɔna la ka kɛ ni seliba min kɔni bɛ ka surunya ni waati in na u ye a jira k'a fɔ a kɔni ma kofɔlen ninnu somaw gɛngɛn ni sefa wari 100 bɔɲɔgɔnko ka taa se malo bɔrɔw ma a ka ja sagaw yɛrɛ wasa ka se ka u ka dusuma kasa ani k'a jira k'a fɔ u hakili b'u la ni waati gɛlɛn ninnu na teleɲɛta tɔgɔ la Ali Kulibali ni Salifu Ɲare olu ye kɛnɛ in seriya an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ wulikajɔ min kɛla fɛn ye malidenw fɛ fɛn ye jɛkulu min bɛ ni u b'a wele M5 RFP ni a kɔni kɛla juillet kalo tile 10 ni u ye ban kɔni boloda ni o kɛla sababu ye juillet kalo tile 11 maa caman kɔni ni olu kɔni fala fɛn ye wolomasiri tabaw kɔni fɛ kisɛ den ko u y'o ci malidenw kɔnɔna ka se ka maa dɔw kɔni fa o de hukumu kɔnɔ fɛn ye maa minnu bɛ denmisɛnninlakaw n'u ye minnu kɔni wililen don k'a fɔ u n'u ka hakɛw kɔni ɲini ni olu fala fɛn ye jamana ɲɛmaw walima fɛn ye wolomasiri taba dɔw kɔni fɛ o de hukumu kɔnɔ fɛn ye Imam Rudi ko a nana ye k'a fɔ ko ale de kɔni ye maa min don ni a fana kɔni kun ye laɲini kɛ k'a fɔ mɔgɔw k'u ka hakɛw kɔni ɲini ni o kɔni labanna ni ko ninnu kɔni na ni maa dɔw yɛrɛ bɛ yen ni olu kɔni fa la k'a sɔrɔ olu yɛrɛ kɔni kun tɛ nin yala ko fɛn ye ni wulikajɔ in kɛnɛ kɔni kan o de hukumu kɔnɔ fɛn ye Imam Rudi ko a y'a jira k'a fɔ ko n'i y'a jateminɛ maa dɔw yɛrɛ bɛ yen minnu fa la ni ko in na ale yɛrɛ kɔni tɛ olu dɔw wa a tɛ a somɔgɔw dɔ ni maaw ka ɲɛfɔcogo kɔni tɛ. nin ko in ko ba kɛra la denmisɛnnin minnu n'u y'u ta ka n'u dan ne ɲɛkɔrɔ o don a ka gɛlɛn ko ne hakili b'a la mɔgɔ b'a la ko n yɛrɛ bɛ mɔgɔ min yelen dɔn ka fɔ nin ye kari nka kin kɔnɔ denmisɛnninw don a dɔw bɔra yɔrɔ wɛrɛw la ka na fɛn wɛrɛ mun nati an y'a mɛn ko u bɛna bin alimami kan an bɛna n'anw ma sa bin tɛ k'a kan karamɔgɔkɛ kuma ye kuma ba ye wale ye wale ba ye n y'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka n'u bɔnna u nin na o y'a dabɔ silamɛya kanu min kama ya rabbi ala k'a k'u ma dalilu ye a ka kɛ hujja ye dalilu min b'u kuma bɔ k'u bangebaaw kuma bɔ sini kiyama don se bɛ ala ye k'o kɛ ya rabbi ala k'o kɛ ya rabbi ala k'o kɛ ya rabbi ala k'o kɛ o baara in kɛra an bamusow farala ɲɔgɔn kan ka na ka n'a fɔ denw tiɲɛ don nka an minnu ye baw ye an yɛrɛ jɛnnen b'an niw kɔ barisa an b'a dɔn i bɛ wuli ka jɔ min na dɔwɛrɛ tɛ ala kama ko don jamana kama ko don tilenya ni ladiriya bɛ se ka sabati jamana in kɔnɔ cogo min na o laɲini to don o tɛ kun wɛrɛ si t'a la. O kɔfɛ Imam Rudi ko a y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ min filɛ nin ye yaasa ka se ka dɛmɛta ka ɲɛsin olu denbayaw kɔni ma fɛn ye ka se ka malobɔrɔ saga fo ka taa se sefa wari 100 bɔɲɔgɔnko ka se ka o di fɛn ye du kelen-kelenna bɛɛ kɔni ma ko o ye ko ye fɛn ye ni gɛlɛya ye maa sɔrɔ ko tiɲɛ don maa tɛ se ka maa ni kɔni ka se ka o nɔrɔ bila ko nka ni gɛlɛya ye kɔni ye maa sɔrɔ ka wuli ka se a ma ka dɛmɛ don ko o fana ye adamadenya ani silamɛya ko dɔw kɔni ye. ko in bɛɛ lajɛlen min bɛ laɲin'a kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ adamadenya ka se ka kɛ lafiya kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ni hakɛ min ka kan adamadenya sigi la i k'i ka hakɛ sɔrɔ bin kana k'i kan tɔɔrɔ kana k'i kan i kana tɔɔrɔ k'i ye fantan ye a kana bɔsi la ko se de t'i ye jamana sigi kan y'o ye o ye jamana yɛrɛ sigi kan ye o ye jamana sigi kan ye o sigi kan ye ani an yɛrɛ bɛ mɔgɔw wele ka taa fɛn min ma don o don a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn tan kana bin maa kan kana mɔgɔ ka hakɛ minɛ mɛ anw b'a fɔ de ko état de droit droit kɔrɔ ye mun ye ladiriya ni tilennenya bɛ yɔrɔ min diinɛ fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ hakilina ɲuman fɛn o fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ fɛn min ɲini o ye hadamaden ka lafiya de ye a kana tɔɔrɔ bin kana k'a kan ani min ka kan hadamadenya la k'o kɛ o dama de bɛ ɲini ko ninnu na an b'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛɛ sababu ma ni ala jɛna n'a ye an bɛ wuli ka taa se ayiwa an balima minnu fatura olu ka denbayaw kɔnɔ ka taa foli kɛ ka taa duwawu don kɛ ka taa ŋaniya jira kɛ adamaden ani foyi tɛ yen min bɛ ni bɔ ni adamaden taara foyi tɛ se ka bila a nɔ na tuguni min kɔni taara o tɛ segin ka na nka
min kɛra an yɛrɛ ka taama ka taa bɔ ɲɔgɔn ye k'a dɔn tɔɔrɔ min don a y'anw bɛɛ de sɔrɔ o kɔni o ye wajibi de ye anw kan silamɛya b'o wajibiya hɔrɔnya b'o wajibiya danbetigiya b'o wajibiya maa minnu fana bɛ yen ni olu denw kɔni fatula fo ka taa se maa minnu bɛ yen ni u bɛndenw ni olu kɔni fatula olu dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don olu ta kɔni ye ka dugawu kɔni de kɛ Imamu Diko ye ani ka dugawu kɛ bamatɔw fana kɔni ye ka jira k'a fɔ ko a ye wulikajɔ minnu fana kɔni kɛ ka se ka se u kɔni ma ko o bɛɛ ye silamɛya hakɛw kɔni kɔnɔna na nka maa dɔw fana kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni masaw tala kɔni ni ale kɔni yafala k'a fɔ ko a yafala maa minnu ye nin baara kɔni kɛ ko ale fana kɔni na yafa u ma ko nka ni masaw tala kɔni ma yafa ko ale fana kɔni tɛna se ka yafa fɛn ye ni maa masina ninnu kɔni ma fiyewu minnu ye a den kɔni fa fɛn ye k'a sɔrɔ a sigilen bɛ a ka baarakɛyɔrɔ kɔni de la den min binna ne wolo den yɛrɛ don ni a bamuso ye fa kelen ba kelen ne dɔgɔmuso den de don a bɛ école de la Kati donc ni école tɛ a bɛ na ne bara yan a bɛ baara kɛ n'a bɛ taa ni a musaka min b'a kan n b'o dɛmɛ n'a ye bon alimami min nana yan a nana foli kɛ ka duwawu kɛ jamana bɛɛ ye a nana a ye duwawu kɛ jamana ye donc a nana ni enveloppe dɔ ye a y'a di ne ma 500 b'a la ka na ni saga ye ani malabɔrɔ ye ne den min fatura kabini a nana ne fɛ hali ni manga kɛra gidɔrɔn na a tɛ se ye mɔgɔ si ma taa manifestation a ma taa mɔgɔ wɛrɛ ma taa u y'a ci ne ka yɔrɔ de la a cira position min na fa a kɛra ne yɛrɛ ɲɛna m'a mɛn mɔgɔ da dɛ parce que a bina maa fɔlɔ min y'a minɛ o ye ne de ye parce que ne sigilen bɛ yen u ye barrage dɔ de kɛ o barrage kɔnɔna na polisiw foncera k'a fɔ u bɛna barrage cɛ tigɛ donc manifestants ma sɔn i y'a faamu donc u y'u bɔ ni kabakuru ye u ye arrière kɛ arrivé au niveau de Marasa ka yɔrɔ nin na parce que ne ni Marasa carré 3 de bɛ an ɲɔgɔn cɛ carré 4 ye Marasa ka yɔrɔ ye u sera yɔrɔ nin na dɔrɔn a y'a sɔrɔ ne yɛrɛ jɔlen sigilen bɛ yen u ye kisɛ fili ka na dɔrɔn ne ka den de binna a binna a kɛra ne yɛrɛ ɲɛna 0 mètre foyi tɛ ne na a cɛ donc an wulila an y'a ta ne ni n ka denmisɛnnin ka baarakɛlaw tɔ ninnu anw de y'an débrouiller ka a ɲu ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la an sera dɔgɔtɔrɔso la fɔlɔ ko fo Gabriel Touré donc ne ye taxi ɲini a ma sɔrɔ ne ye ambulance ɲini a ma sɔrɔ ne ye comment dire pompier fana wele a ma sɔrɔ ko mɔgɔ si tɛ se ka taa sira tɛ yen donc an tora o kɔnɔna na même pas 20 minutes a ye diɲɛ to ne kɔni bɛ duwawu kɛ jamana na ani jamanadenw bɛɛ ye n bɛ duwawu kɛ wuli ka jɔbagaw bɛɛ ye mais ne kɔni min bɛ ne fɛ ne den nin man fatura ale de y'a minɛ mais ni Ala yafara n yafara ma ni Ala ma yafa ne kɔni ne tɛ taa yafa parce que Ala yɛrɛ ko faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara Ala k'a kɛ sini sutura ye Ala k'a kɛ sini jidi ye alimami ni cɛ a n'a ka jama alimami ni cɛ a n'a ka jama a bɛɛ ni cɛ a bɛɛ ni baraji bon ne kɔni bɛ mun fɔ dɔrɔn Ala ka jisuma k'a fɔ Ala ka fɔ ka bɛn k'a la Ala ka ko in ban Ala ka ko in sabati ka sɔrɔ ko wɛrɛ ma k'a kɔfɛ ya Rabbi Ala k'o kɛ Imamu Diko a ka kumaw kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ ko ni maa kɔni ye tɔɲɔ sɔrɔ ni maa tɔɲɔ na fo ka taa se maa min ka wuli ka taa marifakisɛ k'a ci malidenw kɔni na u ka ca kɛ yɔrɔ ani u wele ka bɔ k'u ka hakɛw kɔni ɲini ko hali n'a sɔrɔ u kɔni gɛlɛyaw ye maaw kɔni sɔrɔ ko i na ko bɛɛ lajɛlen kɛ silamɛya adamadenya yɛrɛ kɔnɔ i fana na se ka ko minnu kɛ u kɔni ye i bɛ u baaraw kɔni kɛ o de hokumu kɔnɔ Imamu Diko a y'a jira hali sisan k'a fɔ maa minnu fana bɛ yen ni u kɔni sɛbɛkɔrɔ jogi la ni u bɛ t'i jɔ fo maa 100 ani kɔ bɔɲɔgɔnko kɔni na ko don nataw la wulikajɔ na se ka kɛ ka olu fana magɛn yaasa fɛn min ye dɛmɛna don u ma gɛlɛya min y'o sɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ ko maliden bɛɛ kungo don wa fɛn min ye olu yɛrɛ kungo kɔni don furew Ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na o tɛmɛnen kɔfɛ ni yɛrɛ fana ye kibaru ye ni a bɛ tali kɛ jamana cogoya yɛrɛ ka jɛkulu min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ fɔ a ma association islamique pour les salis olu yɛrɛ fana ye wele bila kunnafoni dilaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u jabala la wasa ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ olu yɛrɛ hakilina la ka kɛɲɛ ni fɔngɔɲɔgɔnyaba min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni waati in na baara ninnu kɔni kɛra misira kɛrɛnkɛrɛnnenya la i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na u jabala la maa caman kɔni kun bɛ yen nɔ association in kɔni maabaw la nka tele ɲɛta tɔgɔ la Mayimuna Kulibali ani Muniru Jire olu ye ko in seereya an ka ɲɛmada olu ka baara kelen fɛ
Association islamique pour le salut ni an ko ma ko AISLAM olu ye ɲɛfɔliba kɛ kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ bi sɔgɔmada na u yɛrɛ ka association dagayɔrɔ la wele in kun tɛ dɔwɛrɛ ye wulikajɔba min ni o kɛra an ka jamana kɔnɔ juillet kalo tile 11 fo ka taa se a tile 12 ma san 2020 ni o kɛra sababu ye tiɲɛnibaw kɛra a kɔnɔna la fo ka taa se maa dɔw kɔni bɔnɛra u ni na la o de kɔnɔna la ni jɛkulu kofɔlen ko olu b'u ka dusumakasa yira ani wulikajɔ min tara ka ɲɛsin misiri min bɛ barila bugu n'a bɛ wele ko mosquée Salam ko o waleya o n'a ɲɔgɔnna k'u tɛna jɛni o ye cogoya si la wulikajɔba min n'a kɛra nin kalo in a tile 10 a 11 a n'a 12 2020 Bamakɔ kɔnɔla yan n'o wulikajɔ a kɔlɔlɔw a bonyana kosɛbɛ a kɔlɔlɔ dɔ kɛra mun ye jamana ka yɔrɔba dɔw bɛ yen olu tiɲɛna a kɔlɔlɔ dɔ kɛra jumɛn ye adamadenw u bolofɛnw olu tiɲɛna nka a kɔlɔlɔ belebele yɛrɛ kɛra jumɛn ye o ye niw olu tiɲɛna a la o y'an ka kɔlɔsili fɔlɔ ye o tɛmɛlen kɔ an tilara ka na lajɛ ka hakili jagabɔ kɛ k'a lajɛ misiri min ni wulikajɔ kɛra finitigiw fɛ ka ɲɛsin misiri min ma n'o ye masjid Salam ye n'o ye Badabugu misiriba ye ni a alimami ye Imam Mahamud Diko ye dankarili min kɛra o la an kɛlen ka taasibila kɛ o fana la an kɛlen ka hakili jagabɔ fana kɛ hakili jagabɔ bi jamana in bɛ cogo min o tuma a bɛna se ka sumaya cogo min an kɛlen ka hakili jagabɔ ko bɛɛ lajɛlen na nin bɛɛ lajɛlen de faralen ɲɔgɔn kan sa anw ka tɔn n'o ye AISLAM ye Association islamique pour le salut a ye a ka baaraw daminɛ a mɛ baara min don an b'a an sɛbɛn an yɛrɛ ka sɛbɛnba min ni o kɛra sababu ye n'an sigira sen kan n'an k'a ma statut et règlement intérieur n'i y'o statut lajɛ o kɔnɔ a ka jiginko filanan min y'a sariya kisɛ 12 ye o bɛ mun fɔ o ko a bɛ ɲini AISLAM fɛ an ka tɔnba fɛn o fɛn ye jamana a bɛ se ka tare fɔ fɛn o fɛn o la a k'i ɲin don o la walasa jamana a bɛ taa ɲɛ cogo min a dɔ fana ye jumɛn ye a ka wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ min b'a to ni adamadenw n'u filila ɲɔgɔn ka tiɲɛ ma o bɛ se ka bɛn sabati u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min o bɛɛ lajɛlen don kɔnɔ sa an kɛlen k'an sɛmɛ o sɛbɛn in na an bɛna min lase jamanadenw ma ani maaw ma an b'a yira k'a fɔ fɛn min n'o ye dankarili min kɛra an ka alabatoyɔrɔ la alabatoyɔrɔ min n'o ye masjid Salam ye Badabugu misiri ba ni alimami ye Imam Mahamud Diko ye dankari min kɛra a la o dankari k'a fɔ anw y'a ko ni tɔgɔ sugu bɛɛ lajɛlen na surtout a nana kɛ waati min kɔnɔ a nana kɛ kalo lahɔrɔma de fana kɔnɔ n'o ye Dulhijja ye an tilara k'a fɔ hali bi dankari nin an y'a tuguni min kɛra sababu ye k'a dabɔ a kama ka adamadenw ɲin taraki misiri kɔnɔ donc an y'o fɛnɛ kɔ nin baara cɛjugu min kɛlen filɛ an y'a kɔ wa maliyɛn bɛɛ lajɛlen an b'a se bɛɛ lajɛlen ma an b'an ka nisɔngoya ani an ka dusumakasa k'a jira o la an bɛ sɔrɔ ka dugawu kɛ nin baara in kɔnɔ maa caman bɛ yen olu nin tarakila a la minnu nin tarakila a la anw bɛ mun ɲini Alahu Taala fɛ anw b'a ɲini Alahu Taala fɛ a ka u bɛɛ lajɛlen sedusuya k'u bɛɛ lajɛlen jiginyɔrɔ kɛ alijinɛ firidawusi o tɛmɛlen kɔ minnu bɛ yen n'u joginna parce que maaw bɛ yen jegun cogoya y'u sɔrɔ u b'u ka diɲɛlatigɛ tɔ kɛ ni a jogini kɔlɔlɔw ye o tuma an bɛ dugawu kɛ minnu joginna hali bi Ala k'u kɛnɛya Ala k'u kɔrɔta hɛrɛ la o la sa an bɛ sɔrɔ ka dugawu kɛ kosɛbɛ an ka jamana bɛ cogo min bi a bɛɛ lajɛlen nasira mais an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamana in Ala ka kolo suma Ala ka jamana in bɔ nin cogoya la Ala ka jamana in
ala ka jamanadenw kɛ ɲɔgɔn fɛ ala ka hakiliw kɛ ɲɔgɔn fɛ ala ka an ka jamana bɔ bɔda ɲuman fɛ. Ni ɲɛfɔliba min ni a kɛra kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ a baaraw nana kuncɛ ni duwawu donba ye ka ɲɛsin an ka fanga sinamatɔn ɲɛmaaba ni o ye Sumayila Sise ye o bɛ se ka segin cogoya min na a kɛnɛma kara ka denbayaw la ni a tununa ani bi cɛ a bɛ wagati jan bɔ. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Diɲɛ seleke naani silamɛ bɛɛ lajɛlen labɛnnen bɛ wasa fɛn min ye seliba don ye ni ka a ɲɛnamaya kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw ka jamana kɔnɔ a bɛna bɛn jumadon ma juillet kalo tile 31 san 2020 an b'a dɔn k'a fɔ fɛn min kɔni ye seliba ye donba don silamɛw bolo okumu kɔnɔna la ɲɛta TV wulila ni ka se an ka karamɔgɔba dɔ ma ni o ye imam Usman Seyidu Samake wasa ale na se ka ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la baga minnu ni an b'a sarakati bɔ seliba don an ka se ka faamuya sɔrɔ o la cogoya min na Abdul Aziz Dumbiya ani a ka jatala Basali Fuɲare olu sera imam ma an ka jɛ ka ɲamadaw ka seereya fɛ. fɛn min ye wagati ni kungurunin kɔnɔna ni Allahu subhanahu wa ta'ala sɔnna ma fɛn min ye seliba ye ale kɔni mini cogo ni Laydel Kabiru tagala ye ɲɔgɔn kan ma ko seliba fɛn min ye lahiya faga seli ye ni ye lahiya faga seli nin kɔni tagala i b'a ye k'a fɔ ko alisilamɛw ka fɛti belebeleba don fɛti belebeleba min ni Allahu subhanahu wa ta'ala ko a ka kuranɛ kɔnɔ ko kaloba 4 b'ale ka kalo kɔnɔ olu ye hɔrɔma kalo ye ni ye hɔrɔma kalo tagala ye i b'a ye k'a fɔ Zulhijja b'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya Zulhijja hiji kalo tile 10 fɔlɔ o tile 10 fɔlɔ arafa b'o la wa lahiya faga seli fɛnɛ de b'o o tile 10 fɔlɔ kɔnɔ o de hukum kɔnɔna na al ustaz wal imam Usman Seyidu Samake ale bɛna ɲɛfɔli k'an ye ni fɛtini kan. An bɛ waati min kɔnɔna na an bɛ ala ka hɛrɛba belebele an b'o waati de kɔnɔna na n'o ye hiji kalo ye hiji kalo de ye kalo ye ala ka lɔhɔrɔma kalo ba 4 min ni ala y'u kofɔ a ka kuranɛ kɔnɔ hiji kalo b'a la hiji kalo de kɔnɔna na ala ko tile 10 fɔlɔ min bɛ hiji kalo kɔnɔ ka daminɛ tile fɔlɔ la ka taa bila tile 10 na ko tile 10 fɔlɔ o de ka fisa ni san don bɛɛ lajɛlen o tile 10 fɔlɔ de kɔnɔna na arafa don bɛ o de la ala kɛra ko kisi nɛɛma ba ye ko tile bɔra don o don na ko arafa don de ka fisa don bɛɛ don na barikama don na fusamanci de arafa don o bɛ hiji kalo tile 10 fɔlɔ de kɔnɔ an b'o de kɔnɔna na o kuma fɛn min ye seli ye silamɛya kɔnɔna na seli tɛna gansan seli tɛna yɛrɛ ma seli bɛna ala batobaw de kɔfɛ ala ye silamɛw yamaruya ni batoba minnu ye ni silamɛw ye ala ka wele jaabi k'o bato ninnu kɛ k'a dafa ala b'o dugusɛjɛ di u ma ko k'u ka seli sunkalo seli bɛna sunkalo sunnen de kɔfɛ wa seliba min fana n'an b'a la o fana seli bɛna hijidenw kelen kɔrɔ kɔfɛ ka hiji kɛ arafa kɛnɛ kan ala b'o dugusɛjɛ di hijidenw ma ni silamɛw ma diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na ka k'u ka seli ye ni yɛrɛ seliba ni ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ donba dɔ alisilamɛya kɔnɔna na o de ye hukum kɔnɔna na dutigi bɛɛ lajɛlen ka laɲini n'u ka timinanja bɛ kɛ fɔ ka lahiya dɔ ɲini ka faga du kɔnɔ n'i y'o lahiya ninnu dɔw ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ an ka bagan dagalenw damadɔ b'o la fɛn min ye ba ye o ɲaamɛ misi ani saga olu bɛɛ lajɛlen bɛ lahiya ne dutigi bɛɛ lajɛlen ka hamina ko ye ko dɔ sɔrɔ ni k'o faga seliba la min bɛ kɛ lahiya ye a baganw ka ca bagan kelenw tɛ ɲɔgɔnmɛw b'a la ka daminɛ ɲaamɛw la ka taa bila misiw la kana bila sagaw la kana bila baw la jamana bɛɛ n'a ka sunna don silamɛw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bagan dɔ ka nɔgɔ dɔw ma ni dɔw ye ani bɛɛ bɛ se ka kɛ lahiya ye ala ye min k'u se la u b'o joli bɔn ala ye bɛɛ bɛ se ka kɛ lahiya ye an b'a ɲini masa subahana taala fɛ ala ka ani silamɛw ka seli diya ala k'an ka bato kɛtaw minɛ ala k'an ka limaniyaw jidi ala ka jamana basigi ka silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen basigi an b'a deli Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ a ka bɛn ni basigi ni keleya sabati an ka Mali kɔnɔ walasa an ka se ka seli ni fɛte bɛn ani keleya kɔnɔ cogoya min na ani tuguni an b'a ɲini Allahu subhanahu wa ta'ala fɛ a ka lahiya nɔgɔya dutigi kelen kelenna bɛɛ lajɛlen u ka se k'a faga u ka denbaya la
I n'a fɔ an bɔra k'a fɔ cogoya min na an ye a jira k'a fɔ seliba a bɛ bɛn juma ma an ka jamana kɔnɔ juillet kalo tile 31 kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 2020 an ka jamana kɔnɔ ni waati in kɔnɔna a jirala k'a fɔ fɛn min kɔni ye saga sugu dɔw bilalen bɛ sen kan min ni sagaw bɛ se ka sɔrɔ yen nɔ nɔgɔya la cogoya min na a jirala k'a fɔ sugu kɔfɔlen kɔni a bɛ Bamakɔ sigida 3nan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bajala 1 na yeno kɔni Sumu Yatara ale ni a ka jatala olu wulila ka se a ma wasa ana se ka saga ɲuman sɔrɔ danɔgɔma na cogoya min na an ka ɲɛmada kibaruw fɛ. Opération Tabasigi walima saga sɔrɔ yɔrɔ ɲuman sɔngɔ damatɛmɛdiya la ni o dagayɔrɔ kɔni bɛnnen don Bajala 1 na an bɛ donni minɛ n'a fɔ bi o baaraw kɔni daminɛnen don an ka jamana kɔrɔ baara mun yɛrɛ lamɛnnen don an ka minisiriso min bɛ yen n'a ka kɔɲɔ bɛnnen don bagangɛn ani mɔni yɛrɛ ma o maaw fɛ. Donc san o san bɛ yɛlɛmali don kow la bi kɔni ɲinɛ kɔni yɛlɛmali caman donna la kow la sabu ɲinɛ yɛrɛ saga ni salon sago tɛ kelen et voilà saga ninnu fɛn min b'u sɔngɔ gɛlɛya sabu c'est les animaux d'embouche i b'a sɔrɔ depuis seli tɔla kalo 5 kalo 6 o bɛ taa saga ninnu san k'o don embouche la k'o lafa bon min fana ko saga sɔngɔ ka gɛlɛn bɛɛ n'i ka jateminɛ don i b'a dɔn n'i nana sannikɛyɔrɔ la ni feerekɛla ta kuma fɔ n'a ma da jeni i fana i ka sɔngɔ fɔ a ta da jeni quoi parce que c'est les fourchettes qui sont là o tɛ bɔ o kɔnɔ saga bonyana cogo cogo yan c'est-à-dire a tɛ tɛmɛ 125 000 francs kan i y'a faamu donc c'est de 40 000 à 125 000 bon nɔgɔya kɔni bɛ yen quoi nɔgɔya kɔni bɛ sabu yɛrɛ sagaw ye sagaw lafan don. Ani seliba kɔni o to ye tile 3 ye Mali yɛrɛ kɔnɔna na ni ye seliba yɛrɛ ta k'a lajɛ a tɛ taga fiyewu saga kɔni a se bɛ silamɛ mulu kɔni ye o hukumu de kɔnɔna na ni bagan feerela ninnu kɔni bɔra an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ni kana bagan kɔni bila an ɲɛ sɔngɔ duman na yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka laya faga i ka denbaya la i n'a fɔ silamɛya b'a ɲini cogoya min na. San o san an b'a organiser bon ani éleveurs bɛ jɛ bon n'o kɛra anw ta ye direct ye courtier tɛ ko t'a la quoi k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ don coxeur bɛ don sannikɛla ni bugantigi cɛ o kuma t'a la donc o de b'a to a da bɛ nɔgɔya bon ɲinan mɔgɔw ko saga da gɛlɛyara o bɛ sɔrɔ sagaw yɛrɛ balo cogo fɛ sagaw balola kɔrikolo de la bɛɛ bɛ kɔrikolo sɔngɔ dɔn yan commune 3 ye Bajala 1 donc problème foyi t'a la ni mɔgɔ min nana i se ye min ye i b'o sanni de kɛ a da sugu bɛɛ bɛ a bɛ daminɛ 8,000 ka yɛlɛ ka taa 25,000 la. Saga feere yɔrɔ o kɔni carilen don an ka jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka mun ye ka saga san sɔngɔ duman kɔni na yaasa i ka denbaya o bɛ se ka nisɔndiya cogoya min na selidonya kɔni fɛ o yɔrɔ kelen pewu de ye an bɛ donni mun na i n'a fɔ bi Bajala 1 yɛrɛ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya stade Mamadu Konate ale terrain kɔni kɔfila la i b'a ye k'a fɔ bagangɛnna olu kɔni bɛ yen nɔ wa coxeur yɛrɛ ti maa ni bagan feerelaw yɛrɛ cɛ o kɔrɔ b'a jira ko nɔgɔya caman k'o bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na. Bon saga ba kelen yɛrɛ bɛ yen mais min sera yan o tɛ ba kelen bɔ fɔlɔ a bɛ près 500 bɛ 600 ɲɔgɔnna de bɛ sera yan ka ban voilà bon ka na welekɛla min bɛ yen o ka na saga bɛ yen et puis tiɲɛ na sagaw ka gɛlɛn mais an ni mɔgɔw cɛ différence caman bɛ yen parce que an ka prix dɔ bɛ yen an prix limite de b'an bolo quoi i tɛ se ka tɛmɛ o kan hali ni saga hakɛ tɛmɛn'o kan i b'a sɔrɔ e tɛ se ka tɛmɛ o kan donc coxeur kuma t'a la donc sagaw ni nana dɔrɔn ni Ala sɔnna mɔgɔ tɔw ta différence dɔ bɛ yen. Bon ne b'a fɔ mɔgɔ ka bori ka na sabu État le gouvernement parce qu'on travaille au ministère de l'élevage de la pêche c'est-à-dire boriboli kɛ cogo min na population kana ka se ka saga ninnu sɔrɔ nɔgɔya la puis saga ɲuman fana voilà donc an b'a fɔ mɔgɔw ka na saga ɲumanw bɛ yan ni nana fana ni saga sɔngɔ fɔla sanni feere don kana siran voilà ni sannikɛ y'a ta fɔ i fana bɛ taa fɔ n'Ala sɔnna a bɛ bɛn a la sinon n kɔni b'a dɔn kɔni yan kɔni ma gɛlɛn parce que a dabɔla nɔgɔyali kama fana n'Ala sɔnna nɔgɔya fana bɛ yan. Maa o maa de bɛ yen nɔ ko e hami ani jɔrɔ de ye ka se ka laya kɔni fa i ka denbaya la ni seli in kɔni na i b'i kun da Bajala 1 kɔni kan stade Mamadu Konate yɛrɛ kɔfila la mun ye sagaw ye o kɔni tonnen don yen nɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya yɛrɛ kama. Lahiya saga in Ala ka musaka nɔgɔya gatigi bɛɛ lajɛlen ye an b'an to Bajala 1 na ni ka an kunda farafina ani diɲɛ fantɔw kunnafoni kan an kun ye a fɔ ɲɛna Ari Kona Beje ale de kɔni bɛna kɛ a ka politiki tɔn ka cɛbɔ ye ni Ala sɔnna ma kɔnɔwarikaw ka jamana ɲɛma fali min kan ka kɛ don n'a nataw la. A kɔni yirala k'a fɔ ko utukalo tile fɔlɔ ko fɛn min ye Burkina Faso ye ko olu kɔni bɛ n'u ka frontière dayɛlɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la pankulu sira fɛ u ni u dafɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ
nin kunnafoni kɔni bɔra u ka minisiri mun yɛrɛ ka koɲɛw bɛɛ lajɛlen ɲɛsinen no kunnafonidiw ni gouvernement maaw ka kuma lase la n'a bɛ fɔ ale ma ko Rémi Dajinu. Burkina Faso jamanadenw olu kɔni kun sigilen no ni waleya ninnu ye ga dɔw kɔni sirannen no ni waleya ninnu kɔni kana kɛ sababu ye bana in yɛrɛ ka cari tuguni olu ka jamana kɔnɔna la. U ka jamanaden no n'ale yɛrɛ tɔgɔ ye ko Abe DJ Sale ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko coronavirus bana kɔni donna olu ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka aéroport sira de fɛ wa ko n'i y'a ye k'a fɔ k'u ka gouvernement maaw y'a fɔ ko pankulu siraw bɛna dayɛlɛ k'i b'a sɔrɔ k'u kɔni ye jateminɛli kɛ fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ ni o bɛ tali kɛ olu yɛrɛ ka jamana kɔnɔna o n'u ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ la walasa bana in yɛrɛ kana se ka cari olu yɛrɛ fɛ yen tuguni. Burkina Faso jamana kɔnɔden wɛrɛw fana kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni sirannen don ko barisa ko ni bana in kɔni nana cari tuguni olu ka jamana kɔnɔ k'a sabu kɛ pankulu siraw dayɛlɛli ko yala olu ka gouvernement maaw bɛna se ka o banabaatɔw bɛɛ lajɛlen furakɛ wa. Hakililajigila Burkina Faso ale kɔni kun y'a ka pankulu siraw datugu marsi kalo tile 21 wagati k'a sabu kɛ coronavirus bana yɛrɛ kɔni kun carila kosɛbɛ u ka jamana kɔnɔna la. An bɛ don min na i n'a fɔ bi Burkina Faso jamana kɔnɔna la coronavirus mun kɔni b'u ka jamana kɔnɔ a bɛ tali kɛ 1100 bɔɲɔngo de la wa maa minnu fatura o kɔnɔna la o bɛ tali kɛ maa 53 bɔɲɔngo de la wa maa mun kɛnɛyara ni bana kofɔlen na Burkina Faso o bɛ tali kɛ maa 926 bɔɲɔngo de la. Hali sisan nɔ Burkina Faso jamana kɔnɔ maa mun kɔni bɛ furakɛli la k'a sabu kɛ coronavirus bana ye o bɛ tali kɛ maa 121 bɔɲɔngo de la. An bɛ dugawu de kɛ Ala ka ni bana jugu in cari ka bɔ diɲɛ kɔnɔ. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la u ka jamana ɲɛmɔgɔkɔrɔ Henri Konan Bédié a yirala k'a fɔ tɛnɛndon juillet kalo tile 27 ko ale kɔni bɛna kan bɔ a ka parti yɛrɛ tɔgɔ la PDCI Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔya yɛrɛ nɔfɛ n'o kɔni baaraw bɛ daminɛ octobre kalo wagati kɛrɛnkɛrɛnnenya la octobre kalo tile 31 a kɔni yirala k'a fɔ ko Henri Konan Bédié ale si kɔni bɛ tali kɛ san 86 bɔɲɔngo de la wa a yirala k'a fɔ hali sisan ko ale ka parti kɔnɔ ko maa minnu y'u kan bɔ walasa ale yɛrɛ bɛ se ka a kunbɔ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ ko 100 sara la ko kɔni bɛ tali kɛ maa 97 bɔɲɔngo de la. O de kɔnɔna la Henri Konan Bédié ale kɔni ye lasigi kɛ a n'u ka kunnafonidilaw fɛ k'a yira k'a fɔ ko nin kɔni jara ale ye ko fo ka a dama tɛmɛ ko ale ka parti maaw kelen ka danaya da ale kan PDCI maaw ko kɔni jara ale ye kosɛbɛ. Hakililajigila Henri Konan Bédié ale kɔni ka fanga kɔni kun jasura Côte d'Ivoire jamana yɛrɛ kɔnɔna la san 1999 wagatiw la nga o n'a ta bɛɛ Henri Konan Bédié ale kɔni ma saliya a y'a cɛsiri hali n'o y'a sɔrɔ a si kɔni kɔrɔbayara ni o yɛrɛ bɛ tali kɛ san 86 bɔɲɔngo la. A kɔni y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ don ko ale kɔni si kɔrɔbayara ko ga ko o de kɔni bɛna ale dɛmɛ kosɛbɛ a ka baaraw kɔnɔna la ko barisa ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko ale kɔni ye faamuya caman sɔrɔ ko expérience caman bɛ ale la ka se ka jamana in yɛrɛ mara. A y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko ale kɔni bɛ ka kan bɔ jamana ɲɛmɔgɔya nɔfɛ tuguni ko kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ko walasa ka se ka u ka jamana sifinnakaw yɛrɛ olu ka hakɛw bɛɛ lajɛlen sabati cogoya min na. A kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni ale kɔni kɛra jamana ɲɛmɔgɔ ye k'u ka jamana sifinnakaw k'ale bɛna olu dɛmɛ kosɛbɛ walasa olu yɛrɛ bɛ se ka baaraw sɔrɔ cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka jamana baarakɛyɔrɔ minnu bɛ yen n'u b'a fɔ a ma ko affaires publiques. Farafina jamana min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko Tchada maa 11 bɔɲɔngo olu kɔni ka kiiriw kuma cayalen don Tchad yɛrɛ jamana ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka kiiritigɛyɔrɔ min yɛrɛ bɛ Jamena ni o yɛrɛ ye Tchad faaba ye. Nɔminɛ min kɔni dalen bɛ nin maa 11 kofɔlen kan o de ye k'a fɔ ɲɛnaminifɛn yɛrɛ caman minɛna ni maa kofɔlen ninnu bolo a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko drogue ni ye a waleyaw jateminɛ a kɛra kabiri janvier kalo yɛrɛ waati san 2020 min ni an filɛ kɔnɔna na maa dɔw kɔni bɛ maa la minnu kɔni ɲangira ni maa kofɔlen yɛrɛ cɛ la minnu yɛrɛ ka kaso kuntagala bɛ taa fɔ san 10 bɔɲɔngo la wa dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ ta ye san 5 ye ka sababu kɛ u ka fariganko ye. Ni maa kofɔlen ninnu tɛgɛ kɔni dara u kan o y'a sɔrɔ ɲɛnaminifɛn kɔni caman de tun bɛ o bolo u tun bɛ ka bɔ Tchad yɛrɛ jamana kan ni ka i kunda kɛrɛfɛ jamana wɛrɛ kan ɲɛnaminifɛn minnu tun bɛ u bolo a bɛ fɔ min yɛrɛ ma ko tramadol min kɔni kelen don ka denmisɛnw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen hakili ɲagami bi farafinna yɛrɛ gun sanfɛ ka taa se ɲɛnaminifɛn wɛrɛw caman ma minnu ni u bɛɛ lajɛlen minɛna u bolo tuma min na u kɔni minɛna ni ka na kiiritigɛlaw yɛrɛ ɲɛkɔrɔ kiiritigɛla yɛrɛ dɔ ka ɲɛfɔcogo la
sefa wari miliyari 1 bɔɲɔngo ni waleya jugu kɛba nunu tun be fɛn ka don ni o ye ale kan ka kɛ surafɛn nga kiritigɛla yɛrɛ ka ɲɛfɔcogo la kabiri ale yɛrɛ be kiritigɛ la a be san 17 bɔɲɔngo bɔ ale kɔni ma deli ka surafɛn yɛrɛ minɛ kiritigɛ yɛrɛ kunkɔrɔ sefa wari miliyari 1 min ni o kɔni tun kun nana ɲɛsi ale ma a kɔni ma sɔn a la cogo si la ni ma kofɔlen nunu bɛɛ lajɛlen kɔni bilara ka taa kasobon yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka kasobon juguba min be nɔ ni a be fɔ a ma korotoro ni o yɛrɛ be u ka jamana yɛrɛ kɔgɔdugan fan fɛ nga u lafasabaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ kiriw kɔni tɛ ka kɛ tiɲɛ ka cogo si la Cadi yɛrɛ jamana ka bari ko n'i ye jateminɛ kɛ maa minnu minɛnen filɛ nin ni général kelen yɛrɛ b'a la ka taa se colonel 2 ma ko bin kɛra nunu de kan bari politikiko yɛrɛ na sira fɛ Cadi masakɛ ni o ye Idrisi Debi ye nin ye ale ka janfa ye ka ɲɛsin ni ma kofɔlenw ma kibaruya o kibaruya mana bɔ nin dɔrɔgu ko kuma min cayalen filɛ nin Cadi jamana kan an bena fɛsɛfɛsɛli ko la tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah. Diɲɛ setigi jamana min be yen nɔ ni o ye l'Américain ka jamana ye wulikajɔ ani fɛɛrɛ kɔni be ka boloda u fɛ an be don minɛ ko bi walasa u yɛrɛ na se ka fura yɛrɛ sɔrɔ coronavirus yɛrɛ bana na cogo min na k'aw ladɔnniya k'a fɔ coronavirus bana min ni ale yɛrɛ kɔni kunfɔlɔw yera chinois ka jamana kan a kɔni kɛra bana ye ni a ye diɲɛ yɛrɛ gun bɛɛ lajɛlen na sɔrɔ an be don minɛ ko bi l'Américain jamana olu kɔni be ka fɛɛrɛw bila sen kan min b'a to u yɛrɛ na se ka fura yɛrɛ sɔrɔ coronavirus yɛrɛ la cogo min na ni ye l'Amérique yɛrɛ gun ta k'a lajɛ l'Amérique kɔgɔduganfa ka taa se a woroduganfa ma olu de ye fan ye bibi na coronavirus yɛrɛ banabaatɔ kɔni ka ca yɔrɔ mun la ka tɛmɛ diɲɛ yɛrɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen kan o cogo kelen na coronavirus ka maa fata ni jamana kofɔlen ninnu yɛrɛ fɛnɛ kan o fɛnɛ ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ o kama wulikajɔ ani fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen be ka boloda min b'a to coronavirus yɛrɛ dan be se ka kari a la cogo min na l'Américain yɛrɛ ka masakɛ ni o ye Donald Trump ye dollar wari miliyari 1 bɔɲɔngo a y'o de bila sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka bolo kan min b'a to u yɛrɛ be se ka fura sɔrɔ cogo min na coronavirus la ni ye l'Amérique yɛrɛ gun ta k'a lajɛ a woroduguyan fan fɛ maa minnu kɔni be yen nɔ k'a fɔ olu garisɛgɛ kɔni donna coronavirus la a be taa se fo maa 4,000,000 o ni a kunkanfɛn ma n'i ye Brésil jamana yɛrɛ ta k'a lajɛ ale de kɔni ta ka jugu nin waati in na ka tɛmɛ l'Amérique yɛrɛ worodugu jamana yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan bari a jirala k'a fɔ maa min kɔni be yen nɔ k'a fɔ o kɔni garisɛgɛ donna coronavirus yɛrɛ la a be taa se fo maa 2,000,000 o ni a kunkanfɛn ma o maa min yɛrɛ bɔnɛna a nin na a be taa se fo maa 87,000 bɔɲɔngo ma Brésil jamana yɛrɛ kan o cogo kelen na kibaruya yira k'a fɔ n'i ye chinois yɛrɛ ka jamana ta k'a lajɛ coronavirus kɔni a fɛnɛ ma a kɔ don ni jamana kofɔlen na banabaatɔ dɔw kɔni be ka ye an be don minɛ ko bi minnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen chinois ye ni coronavirus yɛrɛ b'u la chinois yɛrɛ ka jamana kan o cogo kelen na l'Américain ka jamana kan maa min kɔni be yen nɔ k'a fɔ o garisɛgɛ donna coronavirus yɛrɛ la a be taa se fo maa 4,000,000 o n'a kunkanfɛn ma o maa min yɛrɛ bɔnɛna a nin na a be taa se maa 100,000 ani maa 50 bɔɲɔngo ma minnu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen l'Américain denw ye nin hakɛ minnu fɔlen filɛ nin ye l'Amérique yɛrɛ kɔgɔduguyan fan fɛ ka taa se a woroduguyan fan ma ni ye u banabaatɔ yɛrɛ ta k'a lajɛ kibaruya dɔw y'a yira k'a fɔ banabaatɔ yɛrɛ kɔni ka ca ni ninnu ma hakɛw bɛɛ lajɛlen min ye coronavirus yɛrɛ banabaatɔ ye kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ a la don n'a natalaw la l'Amérique kɔgɔduguyanfa ka taa se a woroduguyanfa ma coronavirus yɛrɛ ka maa minɛtaw la an n'a fɛsɛfɛsɛli ko la tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah. ni de bɛ dansigi aw ka bi don kunnafoni la tele ɲɛta ɲɛmɔgɔya so ye min fara ɲɔgɔn kan aw ka kunnafoni hukumu kɔnɔna la an bɛ foli ni tanu ni lase aw bɛɛ lajɛlen ma ka kɛ ni aw ka danaya ye min ni a b'a da anw kan ni ka anw kɛ aw ka kunnafoni tayɔrɔ ye an ka jɛ ka dugawu kɛ halisa kalo barikama in kama bɛɛ ni basigi ala k'o sabati anw ka jamana la